Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'o ladɔnniya a ka artistes ka vie kan an'u ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma artiste min don il n'est plus à présenter au Mali ainsi qu'à l'extérieur du pays mais an bɛna kuma d'a yɛrɛ ma a yɛrɛ k'a yɛrɛ présenter comme mɛn dan ye mɛn tigila ye i bɛ se k'i présenter an n'an filɛbagaw la. Ne tɔgɔ Cheikhne Sissoko, artiste musicien. Je suis le président de l'association Groupe Somanais Taman Tradition Mali et le directeur du festival international Nuit d'un Taman. Ne bɔ Madinɛ Sakɔ et région de Kulukoro. N ba ye Ngi Tunkara ye, n fa ye Walile Baba Sissoko ye, n mɔkɛ Lasana ni Fuseni ani Cheikh Umar, n mamuso Walile Danba ani Wasala ani Ɲuma Danba. Voilà. An bɛ se ka dɔn Cheikhne Sissoko nana musique la cogo di ya? Bon, ne nana musique la n wolola k'a sɔrɔ du kɔnɔ parce que anw fɛ yen i bɛ wolo ka instrument sɔrɔ yen n'a diyara mun ye i b'a ta i b'a fɔ donc n wolola k'a sɔrɔ yen mɔgɔ ma n kalan a la n kalanna comme ça quoi voilà diyara n ye n ye tama ta tama bɛ fɔ an ka du fan bɛɛ ka taa Bamakɔ yan fo ka taa se Madinɛ Sakɔ ma bɛɛ n mɔkɛ ni n faw ni n dɔgɔninw bɛɛ b'a fɔ. Maintenant an bɛ se ka dɔn album joli de b'i bolo sugu la bi? Album fila de bɛ n bolo kelen ye Somanɛ ye Somanɛ a titre ye Somanɛ de ye o Somanɛ in n mamuso de ye Ala ka hinɛ a la Walile Danba ale tun ye Modibo Keyita musonicinin ka jelimuso ye a ye ensemble instrumental fana kɛ avec dans le temps passé donc ale de ye Somanɛ in diya n y'o de kɛ titre ye o ye Somanɛ kɔrɔ ye denkɛ fɔlɔ i fa n'i ba denkɛ fɔlɔ donc filanan o ye an ka bɛn ye parce que jamana in bɛ taabolo min kan kɔrɔnfɛla gɛlɛyalen don centrew gɛlɛyalen don donc an ye dɔnkiliw bɔ ka fɔliw kɛ komi an fanga y'an ka dɔnkili n'an ka fɔlifɛnw de ka message passer pour que bɛn bɛ na cogo di mina jamana kɔnɔ. Cheikhne Sissoko an b'a ye i ka fɔlifɛn i bɛ tama 5 de fɔ ɲɔgɔn fɛ tama 5 in na comment est-ce que e bɛ a fɔ ɲɔgɔn fɛ ou bien aw kalanna la depuis a bas âge ou bien e y'a dege kɔsa fɛ de? Non, tama 5 ye ne yɛrɛ ka création de ye ne yɛrɛ de y'a créé n y'a sɔrɔ tama 1 de bɛ fɛn fɛ yen n fa bɛ 1 de fɔ an somɔgɔw bɛɛ b'o de fɔ mais tama 5 ye ne yɛrɛ ka inspiration de ye k'a créé ka na n'a ye quoi. Voilà. Ok, maintenant an bɛ se ka dɔn tama nafa jumɛn de bɛ an ka jamana kɔnɔ nafa jumɛn de b'a la i bɛ se k'i da don o la k'a dɔ fɔ an ye? Tama nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que n'i ko an ka fɔlifɛn kɔrɔw n'i m'a fɔlɔ tama na a bɛ kɛ filanan ye. Donc tama nafa tɛ ban ale de tun bɛ communication kɛ fɔlɔ radio tɛ yen télé tɛ yen téléphone tɛ yen donc ne message min bɛ wura bolo a bɛ tamafɔla de wele ka na o ye jeli ye a bɛ don quartier yala quartier ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tama fɔ jama mana na a bɛ message fɔ ni saya bɛ yen même chose ni dunan ka yan ka na dugu kɔnɔ tama de tun b'o bɛɛ message passer. Ok depuis i ka carrière daminɛ art kɔnɔna na e yɛrɛ surtout tamafɔ e yɛrɛ ye nafa jumɛn de sɔrɔ a la? N y'o de f'i ye n ko n fa a tun bɛ tama de fɔ o fana ye ensemble instrumental kɛ n ye nafaba sɔrɔ a la parce que hali ka dan ne ye kalan sara la ne tama in de bon ne yɛrɛ fana tilala ka muso furu n'o ye n bɛ ka n denw ka kalan sara n'o ye donc a nafa tɛ se ka fɔ ka ban et puis a taara yala ni ye diɲɛ fan caman n tɛ se k'a nafa fɔ ka ban. O ye tiɲɛ ye. Cheikhne Sissoko sisan e ko tama in e b'a a 5 de fɔ ɲɔgɔn fɛ tama 5 k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ maintenant an bɛ fɛ comme saba de b'i bolo yan plateau kan i ka dɔ fɔ an ye. Ok donc n bɛ juste tamaba in ta komi tama in suguya 3 don tamaba tamani ani tama moyen donc n bɛ tamaba in ta ka dɔ f'o la a k'o mɛn. Donc nin ye kan jumɛn de fɔ sisan? K'a jira ko Cheikhne bɛ yan a bɛ plateau kan
ka bɛɛ labɔ a kalama ko ko dɔ b'aw ka studio kɔnɔ. Wow. Ok, ni diyara an ye. Donc ko belebele Cheickne Sissoko Biané, le grand Cheickne national et international. Ok. Depuis Iko Festival, tu es le directeur du Festival Nuit du Tama. Et puis à bas combien édition na bi? Bon, Festival Nuit du Tama, on a 6e édition que le 20 passé. Le 20 novembre 2020. Il y a un terminal 6e édition avec un wolonflana de la Béné à la Mofrique. Ok. Voilà. Mbake Tongoro Bougudi. Tongoro Bougou. Dans le quartier là. Parce que Mouloula Tongoro Bougudi comme moi. Ah ok. Donc il y a un plaisir que le quartier qu'on a moi. D'accord. Maintenant, Festival Nuit du Temps à Wolonflana à Tako Wolonflana na 2021 na. Inchallah. A particularité na que jume même na différencier ka bot et Tako Worna la. Bon, on be do de kedro ni bana mun na lenu no covid-19 ala kata herela solution ka sora la sinon no ote on be la nyini mun no fe ka ke o ti se ka ke donc en tant que no be avec geleya en mois de mais ala ya ke o bana ino yara à 7e édition mais ala ya nshi joga kuna na la kari na la so ala ka nshi jo ka à 7e édition kono ya rabbi. Ok, depuis nana dongida la ani il est tama foi ndamne ye gelea jumen sorala. Est-ce que il soutenu do alawa jamana nyemo fe wa? Bon, a gelea c'est ka fo ka ban a gelea folo e shinyana ere be ka morceau composé sokono e be shinyana e be bara e be shi studio la bara la o betse ke mo nyana o e kile ne bo gelea do ani be anyini ni munu be bara ke o ka famu ka tatugo mina avec gelea do ma be no ya do ma atita o kokwa bon ne koni ne ka ni bara yi gouvernement depuis nya damne en 2015 ma ni festival de kodo mali gouvernement m'a dit kan soutenir donc mais au bela en courage bila mo munu be soutenir entreprise d'abo dabo ka entreprise ale re tonguru kai afana be ndeme kosobe ata si tonguru bu jeune ni meru na population bela jeli PBC ke ani ambassade de France institut français ambassade d'Allemagne GIZ ani fondation Orange katase acte 7 ani festival sur le Niger au lieu de ben ndeme ko ina koju ani réseau ki amro sinon ministère de la culture m'a délicat deme doma financièrement m'a deme doma ali ka déplacer kaka kana laje ni fem be ka ke akeneka et pourtant tama yanga instrument korobay il faut que aka nyini jamana nyamo ka se ka ado aka do bala ka temeni beka effectivement maintenant Cheickne Sissoko e ka projet d'avenir ni ala nana ka nawe kana se were di ma tukun ka fara minu bi bolo kan e be fe ka jumen ke tama ina dans l'avenir. Bon, Tamaïna déjà ni barado damnala, meta mo formé kofé, meta atelier ok, mes formations qu'elle a bon ko fana. Donc c'est une chamambe winta manfo, mais faut lycée on dit on nga to lautado. Ou koni bisi, mais mana klani on nga e mon fo sa to. Un morceau to otado. Donc beaucoup demain pour que quoi c'est ko différence ou donc. Tama on ka tama différence donc attaque il faut qu'il dal parce que kasonga tamambe dongono tamambe bobo tamambe dafin tamambe donc faut obé différence de cadeau kelengeli wow akanya fuyo ka OK si ça a me fait ka question me poser muni kadi Cheickne Sissoko. Bon moi après la musique j'aime trop le sport. Le sport. On est ma vie et musique. OK. Maro Barça ou bien wa fojogodi. Mais muni mandi. Bon t'es hypocrite de for flanka foya nto au fait quoi. Flanka tout aimé. Origato temi. OK, d'accord. Maintenant comme il ko ay jiludi. Jeli artiste musicien tout ça quoi. Déjà il tama fo. Oui. Ça veut dire que il baraka ni bella jelini. Hein? Oui. Maintenant on me fait ka ere hakilnata e jume Mali musicola Mali artiste uni ñogon ci rivalité et puis qui dado la ka doni fay ka conseil do di bon mais c'est que ndama ga romina ka mini jamana kuntigi anaka premier ministre ni gouvernement bela jeli
jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ta sira an y'a bila de u ka ɲini u ka na kɔfɛ dɔɔni u ka an ka seko ni dɔnko don da la k'a dɔn ko fɛn minnu don excusez-moi a ma n'a yɛrɛ ma ten fɛn minnu don c'est sacré nafa b'u la an kana kulonkɛ la i y'a faamu n'o kɛra sisan a bɛ ɲɛnabɔ bon fɛn min ye jeliw ka critiques ni fɛn bon ne kɔni bɛ se ka conseil mun di nafa t'o nin ko ninnu si la ninnu bɛɛ ye temps perdu de ye mɔgɔ yɛrɛ faden ka kan ka kɛ i bɛ baara mun na i b'o de k'i faden ye ne ka ntama de ye n faden ye voilà donc n bɛ nin da o de kan n bɛ k'o mun kɛ jusqu'à ce que i bɛ création yɛrɛ k'a la sen tama k'o fɔ ɲɔgɔn fɛ c'est pas donné à tout le monde hein. Ok, e ko i voyage la ka taa kɔ kan i bɛ se k'i da don i taara yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛnw na i ye festival i ye Mali représenté dugu jumɛnw de la dans les pays européens. Bon ne yɛrɛ ka premier voyage yɛrɛ ne ntama ye c'est fait en 97 festival Massa à Abidjan. Après 98 n ka premier voyage n taara Europe avec ma grande sœur Mama Walde Damba. Donc fo kana kɛ n yɛrɛ ka groupe ka tournée ni muso Ya Kuyate ka se n dɔgɔninw ma Asaba Dramé Kalifa ni Amadou nous voyagera ka taa festival la l'un des plus grands festivals en Europe festival européen n'a bɔra Amadou et Mariam na ne ma fili u yɛrɛ ye mun fɔ n ye ka groupe de kɛra malien groupe filanan ye ka jouer à scène ka tellement a scène ka bon plus de 50 000 spectateurs olu de bɛ t'u jɔ k'aw filɛ. Donc tama an ka tama taara fo ye. Ni tama balafɔ ngoni a bɛɛ an ka laada fɔlɔ fɛnw de ye. Donc ka jeune rappeur dɔw ta k'a yira mɔgɔw la u bɛ se ka rap bɛ se ka kɛ en live avec nos instruments traditionnels. Ka sɔrɔ ma bitu ni fɛnw k'a la. Voilà. Donc à part le tama e bɛ fɔli wɛrɛ fɔ n bɛ guitare fɔ mais n y'o kalan à l'INA. Parce que j'ai fait l'Institut national des arts n'o kalan bon mais n ka base ye tama de ye. Voilà. Mais mun de nana n'a créativité e la e ka se ka tama 5 fara ɲɔgɔn kan wa u bɛ kan kelen fana fɔ ou bien e bɛ se mun de nana a inspiration e la. Bon voyage ka ɲi ni mɔgɔ voyagera i bɛ ko caman faamu n ye 7 ans kɛ Abidjan ni Ivoiriyɛnw tun bɛ baara kɛ n y'u ka bawulen jemeni in de ye a alignelen donc n ye miiri ka na ni dɔ ye sanfɛ comme batterie acoustique en tradition batterie tubabu bɛ batterie ni min fɔ donc n y'a dessin kɛ k'a dilan a sɔnw tɛ kelen a bɛɛ bɛ nɔti de di a bɛɛ n'a nɔti de don i b'a fɔ n y'a f'i ye ntama bɛ do re mi fa sol la si do comme les autres instruments i y'a faamu donc a fana accordelen don ka bɛn ɲɔgɔn ma de quoi. Ok, maintenant e ka dɔnkili ninnu na i ko i bɛ dɔnkili da ni avec ton ensemble a bɛ message jumɛnw de véhiculer spécifiquement. Bon en général ne ka dɔnkili n bɛ dɔnkili da mais ne ka dɔnkili ka suma kɔnɔna la n b'a bɛɛ da ni tama de. Donc e ka message i b'a di ni tama de. Kumakan tama bɛ mun fɔ kumakan de don bon n bɛ texte sɛbɛn ka di muso ma ale b'a da bon artiste wɛrɛw fana ka kɛra kɔfɛlaw ye o a kɛra tubabuw ye o o fana n'u bɛɛ bɛ baara kɛ n bɛ n ka hakilina d'u ma dɔnkili kɔnɔna la u bɛ baara kɛ n'o ye. Ok d'accord sisan ne kɔni bɛ fɛ bi tama ka kuma studio in kɔnɔna na de tama ka kuma dɔ fɔ. Ok donc komi n ye tamanba in fɔ ne na fitinin ça c'est harmonie de bɛ nin na différence b'a ni fiti belebele fana cɛ quoi voilà n'a fɔra i yɛrɛ b'a faamu. Vraiment, on a l'impression que wolofɔ fɔli bon. Oui, ne bɛ utiliser wolofɔ fɛ ka caya mais a n'anw ta tɛ kelen ye. Nin tamandeni n'i y'a jateminɛ anw fɛ yan nin kasɔngɔw de bɛ tama fitinin fɔ ka caya. I y'a faamu kasɔngɔw fɛ yen olu kan tama misɛnnin fɔ de ka ca. Bon anw fɛ yan an b'a bɛɛ fɔ an bɛ tama misɛnnin bɛ fɔ an fɛ yen tamaba bɛ fɔ tama moyen bɛ fɔ. Dɔnkɔrɔ olu ta fana ye tamaba de ye ka se bɔbɔw ma ainsi de suite quoi. Ok donc nin ye kan jumɛn de fɔ tantôt.
Donc ni mon fier ni message du a fora ça yere ma joie cameraman yere ni sonja mun be fe ya do ko fendo ye man do ko ya do ko fendo ko voilà aya ka présence ira mais maintenant si ça nan ame koyoro la ou bien dengulu kero la ni tamani fola e tamafo abe kala blaika souvent on va faut iba a dit ni wardi e c'est ka donner fois là non moi je suis contre ça mon be tama refo kata mo ko konyoro la ka kala bluka ou ta valeur instrument une valeur de don parce que do be barantayan de be la ou ta artisanat ou ben taman sandro ba ye comme konyoro la keme ni keme fla fla we di mo jelute artisute ou ya ke ka warni na sinon a valeur ka bon ka kala da mo ka ni kala dari kan ni ma wardi bashi fo itala non bashi fo itala parce que olu ye o ye kuma de dron ka wo fo sinon atise kala ka da e ka instrument mundo valeur de bala na tigi be ga fo e ni son jale no avec mun fo e koni ba da be ga mun fo akadi e re be wuli yere kata ajansa o amase kala an yanga folu ni fo nke ka ba olu o wati nu an to lu ke jamais ni anye ka wuli kan tamanke ka mamu kumbe iba soro amba tigi don a tigi be instrument en valeur don ambe wuli kan tamanta ka kunde wow mais ka kala da mo ko e mo mi do rebe ta kala da no tigi tarani ga kala edu oro yi kala nyine c'est des trucs qui sont pas bons moi je suis contre ça même ne bolu contre là ou lebe ka à dévaloriser voilà orki nafa ka bo ma quoi kala be da do ko wi kala ta ba fri donc avec faut ko taman fola voilà c'est pas bon quoi. OK. Voilà. OK. Maintenant ça comme année 2020 marqué là avec oui modore ko année 2020 la kalo sabaye. Maintenant coronavirus yere gelia du on essaie ema. Coronavirus yi gelia ko ni atse ka foka ba parce que fin de mars ka do mai là. Moi j'avais des dates, j'avais 6 mois de tournée. Nga kalo wore de ko fe meta formation ke me concert ka datu be kunchirama coronavirus yere ou be fe on be suspend wakati mina wala so ne ka passeport yere be ambassade cornala bolu be ala ko di ala be aka jo ala ma de nga jo ya yurula na ka ma ya peut-être an ko meto muna anga here tula here chama babulo nyefe kana maintenant si ça et tamadeni fola ha do info atotra moyenne no moyenne ale fe afana be accompagnement de ke ya famu ale ni ne kama jam bona jam jay kele be nyo accompagnement ni solo kela yi na damine la ni bebe solo de ke accompagnement de ke disons moufla ni solo kela avec comme oufa de aller de to yi voilà mais am fe era ka secret jumere ni ko ina parce que ni tamam era ba to ka foko bon ni nyo de fie i wolo la femina ka mwala bebe ne fado walde baba siso ni mu fasa era la na be date me fois de baba yo tamame manganfo wali de baba yo jeli tamame manganfo mo be nu fasa da be bo de fo awadra me alaka hinala o de tuma fama OK ya donc ne mo mi anga chorba e munge katema ambe munge o ka dogo luta koro quoi mo go li de chien alibi OK alsa alaka to mali mo ka seka segi kofe ka bado anga seko na nga dongola o de bambe na fa sino ba foko mali fantan jamana tere puisque mogo be boko kan to be boka na nga fe woni nyini katane kata yelme chuko ram tla kata tatsukuni effectivement mais pourquoi pas anga anta odo dala les instruments traditionnels si ça comme am ka sanga émission kunche yorola iko ko tama ni pour que ka do ni sayabe abi fo chukum avec ni densigu be et tamafoli meke etc quoi voilà et yano che yana ga se o roma ame fait la dilkam be re bolo ka fo mali gouvernement chikan je veux dire chikan bi bolo ka fo mali gouvernement ibo fo plateau kan bi chikan be suma
bon an b'u fo fɔlɔ parce que u ye degré mun kun bɔ ka état d'urgence nati ka festivalu ni fɛnw bɛɛ jɔ an bɛ président fo k'a ka vice président fo ka premier ministre n'a ka gouvernement fo précisément k'an ka ministre de la culture fo n'o ye Konare ye parce que u ye état d'urgence in kunda na an ye message mun bila u y'a message sɔrɔ ko n'u ye lettre bɔ k'a yira comme quoi an bɛ se k'an ka festivalu kɛ an b'an ka fɛnw kɛ mais o t'a bali artistes an ka baara tɛ foyi ye ka mɔgɔw sensibiliser an ka hakili to k'a dɔn ko bana in bɛ yen ka mesures ta pour que mɔgɔw bɛ kisi parce que artistes ye exemplaire de voilà hali bi u ka continuer an ka mɔgɔw sensibiliser c'est pas parce que degré wulila k'an ka baara kɛ an ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ n'o kɛra bana in a bɛ yen a bɛ segin ka na voilà o kɔfɛ k'a yira Mali transition président n'a ka premier ministre bɛɛ lajɛlen jamana in donna n'a a ka seko n'a ka dɔnko de le Mali a été connu par sa culture i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali donna n'o de précisément a ka musique yɛrɛ i y'a faamu donc k'a lajɛ u ka segin o kɔfɛ biennalew tun bɛ yen an ye biennalew participer en 86 88 90 nordisiw tun bɛ na an n'u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na an bɛ kɛ internaw la bon o bɛɛ bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na quoi culture de tun bɛ na n'o ye mais o dabila la o fɛn minnu dabila la sisan o de kama hinɛ bɛ ka commencer ka ban jamana in kɔnɔ an ka kɔrɔlenw lajɛ je sais que ministre min b'an kunna an n'a sigira an n'a kumara hakilina min b'a la n'a ma falen parce que mɔgɔ tɛ mɔgɔ tanu tuguni n'a ma falen hakilina min b'a la Mali culture bɛ taa ɲɛ inchallah Ala ka Mali culture taa ɲɛ halisa donc an bɛ taa n'an ka tama ye ok n bɛ se ka mun f'i ye dɔrɔn o ye bolokoli ni dengulu ani kɔɲɔ o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na parce que saya ta in olu an t'olu fɔ interdilen don o interdilen don fo n'a ko bɛ yen fo n'a ko bɛ yen parce que hali ntama in filɛ nin ye fɔli sen wɛrɛ fana b'a bolo dɔnkili ne a dɔnkili dara ne ntama tɛ instrument tɛ Mali diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mun bɛ se k'a accompagner o morceau tɔgɔ waliya bɛɛ t'a fɔ n'i filila fɔcogo la i bɛ problème sɔrɔ n'i filila dɔncogo la problème b'i la n'i filila dacogo la problème b'i la en général an ye chance sɔrɔ depuis an ka dɔgɔ an bɛ se o fɔcogo la i y'a faamu bon nin ye kɔɲɔ dɔnkili dɔw ye ani bolokoli dɔnkili dɔw a caman n b'i yɛrɛ fana lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ ntamankan mɛn ne ma fɛn dɔ fɔ ntama a segin a kan mɔgɔw k'a lamɛn est-ce que i ye nin faamu ayi ma nin faamu o de gɛlɛyara dɛ nin ye Ala de bɛ si jan di mɔgɔ ma mɔgɔ k'i mɔden ni ɲaga dɔn u b'a dɔnkiliw da kɔnɔ la ten f'a ka aw yɛrɛ ka ninnu de ɲɛɲini k'a dɔn kosɛbɛ par exemple filɛ n ye jumɛn fɔ ayi kɛlɛ tɛ kɛ animatrice la dɛ kɛlɛ bɛ kɛ aw fɔlɔ de la parce que an ma école bila an bɛ se ka taa nin kalanyɔrɔ min na an m'a dɔn min na dɔrɔn an ma dɛmɛ de o sinon école bɛ yen ne bɛ ka mɔgɔw kalan n bɛ t'u kalan fo n ka so bon ni jamana ɲɛmɔgɔw m'an dɛmɛ a bɛ kɛ cogo a bɛ kɛ baara ye dɛ an bɛ k'a ɲɛɲini tantɔ de nin y'a ɲɛɲinitɔ de ye bolokoli bɛ kɛ nin na dengulu bɛ kɛ nin na ani kɔɲɔ bon saya ta an mɔkɛw y'a ɲɛfɔ an ye n'o bɛ kɛ nin bɛ bɔ a la de k'a to nin kelen ma donc o fana kan de b'a dama n bɛ se ka mun explication di awɔ n y'a faamuya maintenant i bɛ se ka tana wɛrɛ b'a la tamani na tana b'a la de a tana ka ca tana yɛrɛ a ka kɛ ne muso bɛ laada yɛrɛ la i man ka se tama ma tama muso ka magafɛn tɛ quoi denmisɛnninw fana o parce que an b'olu dilan spécial mais an bɛ bi tile mun na
an to o ko taabolo kɛ parce que sisan diɲɛ développé ra e bɛ se ka bali ka n'a sɔrɔ sa i bɛ maga la donc kasara min b'a la n'a sɔrɔ ne kelen bɛ k'o k'a la yɛrɛ o bɛ sɔrɔ sans te rendre compte mais o tama min bɛ n bolo o ti bɔ n b'o bɔ ne bɛ taa fɔli concert de la ça c'est spécial o tɛ bɔ kɛnɛma yɛrɛ voilà hali n yɛrɛ denkɛnin bɛ o t'o fɔ voilà donc muso tɛ tama fɔ wa muso bɛ tama fɔ an fɛ yen muso bɛ tama fɔ yɛrɛ an tantiw bɛ yen u ye tama ni ɲɛnajɛw ganna dɔrɔn u bɛna tama minɛ an faw la u yɛrɛ b'u sigi k'a fɔ parce que olu b'an ka so kɔnɔ n ye kuma dɔ f'i ye hali u b'a fɔ ko n'i tɛ jeli ye k'i tɛ n tama fɔ bon a bɛ fɔ condition dɔw de la parce que ne e ye n tama kalan i bɛ taa jouer orchestre la i m'a faamu n m'o fɔ mais ne y'a kalan e hɔrɔntɔ e bɛ taa ɲini kɔɲɔyɔrɔw la i bɛ taa denguliyɔrɔ la jeli bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min na e bɛ t'o ɲini donc olu de man ɲi quoi sinon caman bɛ yen u b'an kalan an fɛ hɔrɔnw de u b'a kalan cogo min na ça c'est professionnel quoi. D'accord, ok. Merci. Merci beaucoup. Cheikh de nana an ka wele jaabi o diyara ye n'a sɔrɔ ni folikan ni ladilikan minnu bɛ laban min bolo k'a fɔ i bɛ se k'a fɔ comment an sera émission kuncɛ yɛrɛ la. Ok an bɛ aw ka kunnafoni fo k'aw ka technicien fo ani caméramaniw parce que n'i y'a mɛn an bɛ ka nin bɛɛ kɛ olu de fana dogolen bɛ fɛn dɔ kɔfɛ n'u tɛ ye la an b'u fo kosɛbɛ ala k'u bolo mɛn u ka baara la e yɛrɛ i ni timinadiya an bɛ dugawu kɛ ala ka an mɛn ka nin kɛ amin awɔ amina arabi ala k'o dugawu minɛ an balima mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka Cheikh Sissoco lamɛn Cheikh Sissoco ye tamanifɔla de ye an bɛ dugawu kɛ Cheikh Sissoco ye ala k'a bolo mɛn a ka baara la ala ka mali jamana ɲɛmɔgɔw kɛ ka se k'a dɛmɛ a bɛ baara min na o ka se k'a dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ walasa tama ka se ka valoriser en plus mali kɔnɔna na an b'a fɔ ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ